An bɛna gundo belebele di aw ma. Naam. Gundo belebele. Naam. E k'i tɛgɛ ci nɛgɛ ta. Naam. Ala kuma na joli de. Ni wayi wa sama na. Ala tɛ ko di. Ah, o don. 81 tɛ. O don. Bon, e ka nin lajɛ tan. O ye 18. 18. Maaw ka mansin ta ta 81 ani 18, n'i y'a fara ɲɔgɔn kan, joli don? Aa. Allahu akbar. 99. Baasi tɛ yen. O bɛ bɛɛ tɛgɛ la. Ala tɔgɔ ye joli ye? Cɛ ye suba. Konate. Ala tɔgɔ ye 99. Allahu akbar. Wallahi n ma nin gindo mɛn fɔlɔ. A e ma nin kelen mɛn parce que e ma gɛrɛ ne na ma. Ayi, ne ayi. Ɔ, o tɛ ala tɔgɔ 99 t'an bɛɛ tɛgɛ la wa? O b'an bɛɛ tɛgɛ la. D'accord, 18, n'i y'o bɔ 81 na. 18, n'i y'o bɔ 81 na. 63. Ala kɛra si ye san joli? Allahu akbar. O b'an tɛgɛ la. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Konate. Ee. Ala ka sini kɛnɛ kalifa a la. O la bɛɛ bɛ ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Micro ye dɔ ta. Minnu bɛ dugu ma, u ka a jateminɛ dɔrɔn. Donc n'i ye ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, n'i ye 99 sɔrɔ, i mago bɛ hami min na tigitigi, i b'a kɛ tan. I tɛgɛ da ɲɔgɔn na n'a ye k'a minɛ tan. Ala nin kɛ ne ye. Allahu akbar. An bɛ dugawu kalan, i b'a mun ɲɛna i bɛna ye. Baasi tɛ yen. O la sani o cɛ, Naam. an balimamuso dɔ bɛ yan, beretigi. Naam. Keta. Ale bɔra ka sokɛ poids di yan sisan. Kabi Ala ye n da, n ma so yɛrɛ ɲɔgɔn mara fɔlɔ. Allahu akbar. Ale filɛ nin ye. Han. Ka kɛɲɛ ni dɔnkili ye. Ala k'a bila ka mizani na. Ah, hami min b'a la, Wallahi. o bɛ asura de la. Wallahi. Asura la, n'i ye dɔrɔmɛ kelen di asura la, Naam. Ala de b'a baraji hakɛ dɔn. Wallahi. So ye yɛlɛ ka fɛn. Wallahi. Barika bɛ so la ka tɛmɛ danfɛn caman kan. O ye tiɲɛ ye. O de la mobiliw motɛri bolila ni ale fanga de ye. Sira o ka tiɲɛ. 3 chevaux, 4 chevaux, 5 chevaux. N'i ye yɛrɛ fɛn di maa ma asura la, madara ni bɛ dugulen dɛ. Allahu akbar. Yarabi, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Amina. A ye dugawu k'a ye, hami min b'a la. Naam. Ko duguni caman bi an ni ɲɔgɔn cɛ. Allahu akbar. Ni ne y'ale natɔ ye, n'a ka mobili bi bɔ a ka da la, Naam. ne bɛ don so kɔnɔ de. Allahu akbar. N'a ye ɲin da la, n'a ye witiri jigin, ni 20,000 tɛ, 10,000. Allahu akbar. Ah, a ka Hali surɔ n'a bɛnna a ye min bolo ka di, Ala de b'a dɔn. Allahu akbar. Donc an bɛ dugawu k'a ye, an sigiɲɔgɔn de ye. Sigiɲɔgɔnya na, sigi ma nɔgɔ dɛ, mais ka kɛ mɔgɔ fɛ, ka i bolo fɛn k'a ta ye, sigi jara dɛ. A jara. Ni ne muso bɛ taa wajulukɛyɔrɔ la, Naam. ni musow t'i don ne ka mobili kɔnɔ. Allahu akbar. Ale de bɛ mobili jɔ. Naam. A b'u ta ka taa, hali sɔrɔ a taara n'u ye. Allahu akbar. An b'o la kabini a yɛlɛmana nin quartier in na yan, mɔgɔ jugu tɛ quartier in na dɛ, mɔgɔ jugu tɛ yan. Donc a ye dugawu kɛrɛnkɛrɛn a ye, haminako gɛlɛn b'a yɛrɛ la. Wallahi. An b'a ɲini Ala fɛ, yarabi, Ala k'a ka hami nɔgɔya. Ala y'o nɔgɔya ka A ban. ye bonya k'an ye asura in la, an y'a ɲini Ala fɛ, hami ye min ye tigitigi, Ala k'o nɔgɔya. Amina rabbi. Donc n'o bɔra yen, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, 99, tɛgɛ fila ta bi bɛn o ma. Donc n'o kɛra, i bɛ sɔrɔ ka tɛgɛ fila da ɲɔgɔn na ten, i b'a fɔ Ala nin kɛ ne ye, i bɛ sɔrɔ k'a mun ɲɛ na. Ni Ala sɔnna, sufi bɛna dugawu kalan ni ko dɔ ye ko bannen de. Ayiwa. Ah, ayiwa, ya Allahu ya, o ye i yɛrɛ ka dɔnkili ko ye dɛ. Ah, n'a fɔra k'i ka pɔsi kala, i bɛ taa sanu k'a la, n'i ye pɔsi fitinin tigɛ, i kungo don. Ma a ye min kɛ su ye, o kɛra, min kɛra jamana ye, o kɛra aw yɛrɛ ka personnel, o de ye nin ye. Tuma n'i hami ye min ye dɔrɔn, i b'i bolo da ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ n'a ye. I bɛ sɔrɔ ka i ka hami fɔ: Ala, nin nɔgɔya ne ye. I bɛ sɔrɔ k'i tɛgɛ dayɛlɛ, i b'a mun ɲɛ na. Ala k'a minɛ. An bɛna dugawu kɛ, a b'a fɔ an ŋɛnɛ sigi n'ala sɔnna, n'an ŋɛnɛ sigi, bɛɛ b'i ta sɔrɔ, mɛ mɔgɔ kana jugu sigi sisan. Dɔ kɔrɔ an fɛ yen nɔ, Bɔ kalan daminɛ, i bɛ tura ye, i b'a bɔ tile a la. fɔ ŋɛnɛ sigi ko Ala ka mun sigi dɛ, n'o bɔra Se tɛ bɔ ka o ɲɔgɔn ta o. Dɔ tɛ se ka Ɔ, n'o tɛ, hɛrɛ fɛn o fɛn, i bɛ se k'o ɲini ko ŋɛnɛ sigi. Hali ka mɔgɔ, i ka mɔgɔ min tɔnɔ wɛrɛ kan a ma papiye sɔrɔ, i b'a i bɛ se ka ŋɛnɛ sigi kɛnɛ kan yan. I ka mɔgɔ min ye kalan kɛ mɛ a ma se ka baara sɔrɔ, i b'a ŋɛnɛ sigi kɛnɛ kan. Bana dɔ de b'i la, bana n'i y'a furakɛ ka dɛsɛ, i bɛ se ka fura sɔrɔ o la, i b'a ŋɛnɛ sigi jamana kɛnɛ kan yan. N'Ala sɔnna, ni dugawu kɛra, a bɛ jaabi. An bɛ ka dugawu kɛ la siɲɛ kelen la. Nin y'an ka dugu dugawu de ye. Ala ka kɔn tɛ ɲɔgɔn man ca dɛ. Mɔgɔ caman bɔ wa, u bɛ fili a kɔrɔ ma. Mɛ halisa an bɛ fɛnw ɲɔgɔn so yɛrɛ. Hali o fɛnw de kɛ yan. Aa, o man ca mɔgɔ ka kɔrɔ dɛ. A ka sara b'a la. Bɛɛ sira minɛ. Mɛ an ka so sira kɔrɔ, ale bɛ jɔ sira kan. Allahu akbar. O de kama n'o kɛra, i n'an ka mɔgɔw tɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ, i n'an ka mɔgɔw bɛ bɛn fɛn bɛɛ la. Kosɛbɛ. K'a sababu kɛ an ka sira wɛrɛ minɛ. Bari ni sira wɛrɛ min n'an ka dugu sira ye, o n'an ka mɔgɔw tɛ se ka bɛn. O ye tiɲɛ ye. A fɛn ka fɛn fɔ sisan. Naam. Ko Ala taala tɔgɔ 99 don. Naam. O de sɛbɛnna hadamaden tɛgɛ kɔnɔ. O tuma mɔgɔ dɔ bɛ yen, a tɛ se, kafiri don. Allahu akbar. Mɔgɔ dɔ bɛ yen, a tɛ se, silamɛ don. Naam. I ka kafiriya ta cogo nin sɛbɛn tɛgɛ kɔnɔ, a bɛ mɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ. O ye tiɲɛ I b'a mɛn, hadamaden bɛ fɛnw dilan. ye. Naam. Anw bɛ taa sira kan, n'o sugu ka sira ye. Naam. Maa segin fa, i m'a mɛn, hadamaden bɛ fɛnw dilan, fali tɛ fɛnw dilan, misi tɛ fɛnw dilan. I m'a mɛn, hadamaden bɛ fɛn dilan, a bɛ se ka pan. Naam. A bɛ se ka boli. A sababu de filɛ, a filɛ, a sababu de b'a ɲɛ. Allah. Wa n bɛ mɔgɔ bɛɛ la. Wa tɔw bɛ fɛn dilan, n'o an ka mɔgɔw tɛ se a dilan. Allahu akbar. Ɔ mɛ Naam. hadamaden ni mala ko dun, fɛn dɔ bɛ tunu la. N bɛ ka sɔrɔ tɔw ma se mali la, ko mali bɛ fɛn fɛn aw bɛ mɔgɔw kɔrɔ yɔrɔ la. Mɛ ni mɔgɔ mala ko dun, fɛn caman bɛ yen, tɔ bɛ tunu la. O ye tiɲɛ ye. O ma a bila min na, n bɛ mɔgɔ tɛ kɔnɔ. Naam. Wa nin fɛn tɛ tɔgɔ fɛn dɛ. Naam. Hadamaden ka fɛnw dilan. Naam. A sababu de filɛ, a bila a sababu de fana ye. Allahu akbar. N tɛ anw ye fɛn min sigi yan, misiw bɛ yan, sagaw bɛ yan, faliw bɛ yan, mɛ kabini an bɛna dugukolo kan, a si ma foyi dilan. Ayi. Mɛ don o don, hadamaden bɛ fɛn wɛrɛ dilan. O ye tiɲɛ ye. An balima filakɛ. Naam. Jalo, an b'a fo. Wallahi, ani foli ka kan dɛ. Sabu tɛ kuma fɛn dɛ. Ayi. A ye kuma in lamɛn. Naam. A ye sababu ɲini fo ka taa kalo kɔnɔ. Wallahi. Nin min filɛ nin ye. Naam. A bɛ sababu ɲini dɛ. A b'a ɲini. Même hali n'a sababu sɔrɔ bilakoronin bolo, a b'a ɲini. A tɛ kɛ mɔgɔ si la. Tiɲɛ yɛrɛ la, o ye tiɲɛ ye mana. Ni bilakoronin kɔnɔ ni min mago ɲa, a b'a to gɛrɛ la wa a bɛ fɛn d'a ma. Allahu akbar. O tuma mɔgɔ ma n'i jɔ sababu rɔ, i jɔ yɛrɛ kun la. Wa mɔgɔ ma sababu ɲini, i bɛ sa sɛgɛn na. O ye tiɲɛ ye. Mɛ mɔgɔ ma sababu ɲini, i bɛ sa k'i bolo suma o. Hali dɔw bɛ sa k'i bolo suma o. Muso a kuma in lamɛn dɛ, aw de sɛbɛn ne maa tɔw ye. Ni muso denw kɛra fɛn ye, i bɛ lafiya. O ye tiɲɛ ye. Walayi, mɛ den ma se ka kɛ fɛn ye, ee, i bɛ sɛgɛn dɛ. I bɛ sɛgɛn. O tuma sababu ni nin mansin ninnu tɛ. Kɛcogo si tɛ ko kuma nin bɛ fara ɲɔgɔn kan, o tɛ foyi t'an bolo. Ayi. An ka kuma ka se ka se, mais mansin nin b'a ta ka taa, mansin de ye sababu ye. Walahi. Ɔ, mansin ma se a kuma ta, fɛn fana k'a fɔ. O ye tiɲɛ ye. I y'a ye, o de kama fila kan, an b'a fo. Ani foli ka Ala kan. kana dɛmɛ. Ya Rabbi. A ye ɲɛnajɛ min a ɲɛsin anw ma. Naam. Ala b'o sara ye o. Walahi, Ala k'a sara ye. An ko a ma se dugawukɛla. Awɔ. K'an ka segu b'a la, kɔlɔsi b'o kun. Naam. A ka mɔgɔ ta sanu caman ye. Naam. Karamɔgɔ ɲinɛ gɛlɛya bɛ yen, n bɛna sanu ni balo d'i ma, n t'a fɛ gɛlɛya k'i sɔrɔ. Naam. Mais i bɛ dugawu kɛ, a bɛ dugawu kɛ. Naam. A ko e nana fɛn min ye nin ye, a ko a ma se ka dugawu kɛ, e ka dugawu minɛ ka ban. Allahu akbar. Ma o de jagoya ye. Allahu. Ala k'an sara. Ya Rabbi. Ala k'an sara. Amin. Ala k'an sara. Amin. Mais aw mun b'a fɔ ni fɛn sera k'an jɔ yan dɛ. Aya. Hali se dɔrɔn tan ye o di. N'Ala sɔnna. Ni se 100 o di. N'Ala sɔnna. O tuma i fana bɛ se ka se sɔrɔ dɔw ka ɲɔgɔn fana kɛ. Walahi. Mais aa, ne ko b'a jɔ se tɛ, ne tɛna se ka fɛn kɛ bilen. A ye kanu filɛ, ne ye so di sisan, n balimamuso so di sisan. Naam. Aa, ne ye muso min so saga yɛrɛ di sisan ne. Naam. O ma tɛna fɛn kɛ tuguni, kanu filɛ. Même hali se dɔrɔn duuru ye, karamɔgɔ, ni se dɔrɔn duuru ye. Awɔ. N bɛ kuma fɔ, n bɛ kuma kuncɛ. Naam. Ala ka maa dɔ tun bɛ yen. Naam. Simadonna fɛ. Naam. Mɔgɔ taara fɛ. A tigi ye dɔrɔn ta, ko ka duuru sigi. Naam. Ka duuru segin. Ko ka kanu yɛrɛ yɛlɛ kɔnɔ. Dɔrɔn ta de ko ka duuru sigi. N'Ala O sɔnna. tuma o b'a ka dugawu ɲini fɛn ye. Awɔ. Mais samiya banna. Aw karamɔgɔ, dugawu nana han. A bɛ minɛ. A ye 50 000 di. Allahu akbar. O b'a kɛra jɔn dɛ. Ni se min ye, hali dɔrɔn tan don, k'an dɔn a dɔrɔn tan di. N'Ala sɔnna ma. Ala b'a fɔ falen hɛrɛ ma sigi min ye fiyewu. Walahi. An bɛna dugawu kɛ, a b'a ŋɛnɛ siri. N'Ala sɔnna. Ŋɛnɛ tɛ jɔ dɛ k'a bila dusu kɔnɔ. Ala, ne bɛ wari fɛ. Ala, n m'a fɛ, ne ye muso ye. Ne bɔra faso la ka na sigi cɛla la. E Ala, ni denw kɛ fɛn ye. A ŋɛnɛ siri dɛ. Mɛ muso, i bɔra ni faso ye, i tɛ taa sigi tuguni. Mais ni denw ma kɛ fɛn ye, i bɛ sɛgɛn. Mais ni denw kɛra fɛn ye, e bɛ kɛ taa sugu kɔnɔ de, denw bɛ fɛn bɛɛ k'i ye. O tuma Ala k'an mago ɲɛ. Ala k'an mago ɲɛ. Ala k'an mago ɲɛ. Wa tɛ ɲɛ ɲinɛ ɲɔgɔn fana sigi ka ɲɛsin anw ma. Ka jɔn fɛnw bɛɛ ye, an bɛ dugawu kɛ Ala ka fana sini kɛnɛ d'an ma. Amin. Sija bɛ labɔ, Ala ka sija ni kɛnɛ Ala k'o d'an ma. Amin. Nafolo bɛ labɔ, nafolo tɛ se ka ban. Fa sɛgɛn ni wari tɛ, Ala ka nafolo di an ma. Ala k'an sɔn miliyari caman na. Ala k'an sɔn miliyari caman na. Ala k'an sɔn miliyari caman na. Kɛnɛkanmɔgɔw bɛna kuma kelen bɛɛ ka kuma kuncɛ. Nin a ye ba in kosɛbɛ. Nin bɛ taa an ka dugu la sufɛ. Naam. Musokɔrɔninw, cɛkɔrɔninw. Awɔ. Dugu bɛ jɛ, i b'a sɔrɔ 1000 bɛ yen, 1000 bɛ yen, 1000 bɛ yen, ou bien 2000 bɛ yen. Ah, siga E t'a la. muso la dugu ka jɛ. Ne b'o caman gérer. Aa, ko yɛrɛ ka bɛ wɔ, ko yɛrɛ tuba ka jɛ. O tuma n'i y'a lajɛ de fana, i bɛ dugawu sɔrɔ. Mɔgɔ tɛ dugawu sɔrɔ, i ma dugawu ɲini. O ye tiɲɛ. A bɛ y'a dugu kɔnɔ, cɛkɔrɔba, musomanin, 1000, 2000. N'Ala sɔnna. A ma, a b'o bɛɛ fɛn i ka ko wo bɛɛ. Dugu bɛ jɛ, e bɛ wuli ka wari sɔrɔ i ka so kɔnɔ. A y'o caman kɛ ne ye. Voilà. Bon, aw caman kɛ dugu kɔnɔ. Ne ɲɛna kɔni. A ye dugawu de ɲini ka dugawu ɲini. I ma mɔgɔ fa ka dugawu jaabi. Jɔn tɛ, ale yɛrɛ dugawu ɲini. Walahi. Karamɔgɔ ka ca dɛ, mais a ye ɲinɛ mɔgɔ man ca. Donc Ala kana dɛmɛ, Ala kana mɔgɔ dɛmɛ. Kira fara kan. Amin. An kana sigi miniti kelen, bɛɛ ɲɛna sigi. Bɛɛ ɲɛna sigi miniti kelen ɲɔgɔn, bɛɛ ɲɛna sigi. An ka dugawu kalan. Ɔ, ko an balima dɔ ye misi di, misi. Allahu An akbar. balimamuso dɔ ko misi ma se, a misi yɛrɛ ma se a kɔrɔ. Awɔ. An b'a ɲini Ala k'an mago. Ala k'an n'a mago ɲɛ. Aw minnu fana dɔrɔn duuru di, min ye dɔrɔn ka fana di, Ala k'an bɛɛ mago ɲɛ. An ma jɔyɔrɔ dɛ. Walahi. Ala ye miliyɔn b'a bolo, a b'a di. Min ye dɔrɔn duuru ni miliyɔn b'a bolo, a b'a di. O tuma Ala k'an mago ɲɛ. Min b'a so di ma, Ala k'an mago ɲɛ. Bɛɛ ni se de don. I y'a faamu? Ala k'an bɛɛ mago ɲɛ. Ala k'an bɛɛ hami ta. Ala k'an bɛɛ sɔrɔ. Ala k'an bala kama. O n'a bala kama.